فأتمهن أنيكا كما كسما كما مناني الله تعالى إبراهيم لجرب بكلمات نكما كان دوي فأتمهن أيولو الدفع. قال إني جاعلك للناس إماما. قال علىكو إني جاعلك ني إبراهيم كباي للناس مووي إماما لدغلي فين إيكا المامي مووي بلدغي إيكا كولي نمو أنيكا جوغ نمونا نوي نبي مايا نيتشيدنيا باراو لكورتالي كيكا قدوي مووي. قال ومن ذريتي. قال كو إبراهيم كو ومن ذريتي أن يمبونا دو فنانا إيكا وليدو كلين أنو يامرو كان كلين إفلكو ميغني كو نوانا كمبونا دو فناي. قال لا ينال عهد الظالمين. كو الله تعالى كو نعلك يامرني نعلك الليدو وتي توني كلاو سرده تسي توني كلاو ما كوري فلكاني من ليدو تا نوي الإمامة كي قدوة كي المامي مغوي نانو ليدو تكبلا إبونوية فني منا كان نمي يا سراتا تتوني كلاو نيكا ليدو تولو سر نا يا مروكان تولو سر ولو تبلاني جورينا توني كلاو فنوي أبونا منو نولو ما تناك سرمنا على كل ليدو نانا تكبلا ولونيا يا مروكان نانا بلا ولونيا ولو تنبلا نمبلاسينا كوم إبراهيم بلا لا تشكمنا. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا أني إكاكما قسمة منا من أي سوكي سجمي البيت يا وي الكعبة كوي. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس أي سوكي تاكا سيروي موي منا من أي سوكي تاكا سيروي موي وبنا الكعبة بسيكي كتو دغيرولا واتي وركم بسيكي كنا الكعبة كالكعبة كتاكا سيروي موي التاكا سيجي وتان نجي بوم غولا وتيغوام غولا أكادي إسلامي مؤمنوي وكل فندان ناني بفك ما به كتوكا نا الكابلا كسيجي كو أني منا من أي سوكة سجمي بيت الله الحرام الله تعالى كله ورما سويد كل نوع الكعبة أيوك مثابة تاكسيجي يري للناس مغوي وأمنا كاك دنا يروي كاك حكلس يروي كاك بس يروي ما تنبئك يه ما توكل يه موتي يوم فاي موتي باشي فوي تاك يشي يومي وحلبي وبسكي كلي وباء الكابنا لمننا بحرم كنو بدوي ومن دخله كان آمنا ما من دون دنارا يحكي سكرا على كينين بنياك مغاني كابني غاللا أيوة فوق مغانغو كانغو ونما دون علي كم ماي موبتوكا بروتو دافع بنتاك دوكا يدو فولو وكوين دي فنغاكا بنوي كاتوكا ولي كتا بنيونغا دوكا دي ni sebe do e kateme doka bi wuli ka to ka dugu ci ka farita ka walma kata adugula do mun ka to ke jonwi o alay magandana ka bo o ma kabni gale gale kabni jahiliyat ke hal nabi maya tununa wati mununa o wat halo watu la mo kal kabas imo sigiro mo gashiski sukadul haram ma fati ko haramu sigibaw ما شكو تسوي كاتورا كسوما هالي جاهليات لنا ماشي و تشكو كلينا ويرك مبين غشيسكي وحالي إني فا باك منا بين حرام كونو
iba tuyi kadaka ko be haram kon o ko ay manamina ay soke mathabatan linnasi taka sigiroy mogowi wa amnan ka ke hakli sigiroy ka ke baskiroy nyon kelete ke adafe mati bimma kay mati danzago makai واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى مثابة للناس وأمنا يرد بي فكوفونيو ويجمي على دي يرنك يردنا لي أحرمت تغني واجبيا أما فوقات سيغا كده أما فوقو ni ko kibita be mo kal kaba ko ala be meleka o blaki kumbede o ba fode tarikula mado we dansa wo mo ka ku to haram kono ka koro tarikula we fenshido ni o tigini ngumi nga ka ala yoro o bonye no o tinin kuma yin wuli ka bo nona de da to don boko wa man dakhalahu kana amina ka koro di awdi ya morlano isa ma mana do haram kono akana to aka toro ko soro ale horoma di daka ko kuma in koro ya ale yoro ngella horoma yoro mati ma kele mati be ma kai o ngani mami ajagele ya kata dansa ko ma kai o koro te ko baski yoro tede o koro ko tigi di ale ka horoma chi ale yoro minge dana yoro ka ke baski yoro ka ke e ma hali kono munum be mati suma hali kono kono nu buguye ka buguye foni min saraire wal mani komi min so mo be nyode sandro ka ku koro mati suma daka ala yoro de dana hala kungo sugo to fele ajiru titige magati ka foida bana horoma aminan akoroy ani amnan min foraya horoma yoro tangani do ala hakli sigi duma ko sababu ke ay la horoma min dayoroka hakli sigi duma ka baski duma ko sababu la belebele ke ay la horoma min daka ani ko o hayba fana bla mawjuskuna ga tarikula ko do dillaka ke haditha do kera o korate ko da hajjaji mawkirun ku to fa alkaba kerefe mo wara ke ko kon hajjaji ka mo kele ku to fa alkaba kerefe we mamu dansa ko ka ala ka horomaci yele alama adama de re min fleka ka kella horoma fin ma manga dangare alawa o makewa banga motli ga nyon fa o beni sharu nunum be faraka wala sai ka na ko o ko alkaba yoro danali muyato ko nindilla ka nunun soro ku toy muyato nindilla ka kay na oye kodombaliya kumawi alay mo akangar de damo ka horoma de dayinga nintike bana ya aflako kuma defo ay soke taka sigiroi wa amnan ka ke baskiroi wa halsa o baski be maga a nyesra be mo skuna a hayba be mo skuna kagele ma ka fo kibi dangari malay hali mo wera dama be nyongay hijilay umralay ma façon be bala nga ta maga kana kodo be o du yega ko ede polisi hakemin fle num boloy ani jama hakemin be ni amnu min fole fle alay o hayba min bla mo kuna note ni jama façon ni polisi haket se ko koloshi de atse ka encadrer si nga fle alhamdulillah ko ay sokia ala ko ala kirama sallallahu alaihi wasallam ko haka kuma kusma manamina ay soke ko ray kiraka din kun nun ko fo ka bu ya fo mo ay soke mathabatan lin nasi takasigiroy mowi wa amnan ka ke baskiroy wattakhidhu min maqami ibrahima musalla o ay silioron mine ibrahima jorola ay ibrahima joron mine ko ke silioray ala yo fana ya marudiya
ومن فلوينية توافق يعني بنا كرارا كان فلاسلي مقام إبراهيم نا ويعلك يا مروي كإبراهيم جوروين كيورف سمانتي كالكابا سليف سمانتي كبون كتمام سريتو كفضلو ورك إبراهيم جوروين فنسلا من الكابا يورتو لا كمين أبو كوريالي كتاو دب واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى سيدنا عمر رضي الله عنه أقول عليك كما كان منوني عليك محملني كمنون دوي نقرأنا ننبه أما كاتشنتيا ودويني عمر دل كافو كون آية جيني كحالا عن مقام إبراهيم من كاكسيلي رأي وكفني آية جينا كتاب دوم عسبي الله تعالى أعلم واتخذوا أكمنني من مقام إبراهيم مصلى إبراهيم جور دي جمي إبراهيم يا جوفر منغا ما بناني الكعبة كوكو جانا ناكونا ما تاسرا يا جوفر منغا كبارة تولسي دون بوي من فو مقام إبراهيم كولا كشايا ويودي وفرين كبا كما يورو كرجمي نقول فنجا من فوالا الله تعالى أعلم وكفرين يارو نامي جولي كبي asoro ni joli sira hake de la ma somba fo mi mako safo abi safo de Paris kay la safo ka o a machine la mawbe machine bu siga mo wata ki korota bi barake o be barko ni fa on sigi ka o sol Ibrahima be somiga ka jo alaka sudu solution wala fo italibu mamina ni amago jora ka yele fenga ka barat wala si ay la fara minga de fara indi kera kabako asin no kera fara la kumina foni jo bogondoro ka isebi no bo bogondoro la chukomina asin tege fla sin tafara fla di no bo fara jalala o chukula don ba do ku fana ku farain be yelenay kunamana magobe kunamamina ku fara ku korata nay amagobe kunamamina fara bi yelenay o hakela amagobe famin fana fe fara betana o fa o de fara in kaba kuma Europe mana o fara de tura al kaba kerefe o fara ni kera ala ka sha'airu doye ka ke tamashiyo doye ka ke kaba ko ka fara swinga al kaba na anno fefon maqam Ibrahim bala hajar al aswad bala rukn al yamani hijru al kaba yere be tamashiyo kuma benin bela in bedda ma la horma bala ka fara al kaba in bedda ma kuma be fana ka fara al kaba yere kuma ka bana maqam Ibrahim ali tayni ni ye tawafu ke katla ibina kanara kan flasili maqam Ibrahim na nga abdila makon soroli baray samoni ibana ke afadi fe ya masurna yoro min soro ibake ni masiga masurna yere soro imasiga suyala ni fa on fan soro tawafu ko fe ara kan fla ibsiga sidi nga kilito o yoro la kuma do ni be hiji ko kuma ni umra ko kuma fo do sigile te to jater ale rabulo on hiji ko be nyon kala massa ale re kon ngaddati la ale re hiji ko na ale bo bomini bo ibi to la te dorala mina sabu do ke hiji bina chuika wala umra bina chuika ibitati te fuinye do foi ko do be akeli te wajibi hiji la akeli te wajibi umra la ngano e soroere bisigai ka umra la ka sigai ka hiji la abikinyana kwa chenere wali ta keleke kodo no fibi jugi ka soro amangai ka iko ko yini ka taso hakeba na noyara odo na man noya ka ke chugula amana noya chugumina maqam Ibrahim ka ta sili na noyara ima ka sili akundle na yerere la fara kundle na yerere la okay o ma soro yoro minna ka suriba ke no o shima soro ni alkaba masuna fen soro iba kan fla insili arakan fla o seli tawafu kofi o arakan fla yere fana o ta wajibi ble o sunna ya alakira kon ya ke sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ahidna ila ibrahim wa isma'il an tahira baiti kwa Ibrahim na dinga Ismaila ya maru ka fuye ko ay nga so saniya an tahira
بيتي أين سوسانيا أفلا أين سوسانيا أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود أين سوسانيا للطائفين طواف كلوي وهي الكعبة على كل فلو من فوق يعني الكعبة دانفرا من بعد مصر توجه بارا دوبي ميمك الكعبة لا نوتسي كمصر شيلا ني الكعبة ويتوافدي كمصر منو مصري منو ني مصري دافع ويا على بتوي وتسرى دغ كلو كوكا جين يروشي إلا في الكعبة فناك الكعبة to ya akuka susania ayo bara inde folofo للطائفين طافوا كلوي والعاكفين اني ما من دغام مسريكونو don ba chaman be itikaf kelaw de fonna ma mun bin naka daga مسريكونو ba fi kan intliya ke ngeka مسريكونو ka tafarrugu ke lil ibada afamako al i'tikaf mo chaman ba ke sungolu labana أنا كو كاسانيا أولوكما والركع السجود أني ركوع كلو أني سجود كلو وإن أفلا ويسلو كوي وكا سوسانيا من جمع كل نمونك طواف كلو اعتكاف كلو سلبو وكا سوسانيا قبل نموني كجونو غاسانيا إبراهيم عليه السلام أنا دينغ إسماعيل ni yoro de layba do be misiri ko bunya de don yoro la Ibrahim ay créé adinga Ismaïl ay créé kira fla nabi ma fla ala yulu de bla ku ka misiri sanya hissiyan wa ma'nawiyan sanya li fla imbedo nka sanya fɛn o fɛn man ka kɛ misiri kɔnɔ o si kana k'a kɔnɔ ani ka misiri yɛrɛ saniya k'a jɛya o fila bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ nka ala ye jɔnni bila a baara la kira fila nabi ma fila nka anw bilama kuma dɔ la ma tigɛ tɛ maa si la ka tɛmɛ misiri baarakɛla kan an minnu bɛ misiri gardiyɛnyaw ni misiri furaw ni misiri fɛnw dɔw yɛrɛ b'olu lagosi dɔw t'olu filɛ ma ɲɛnama yɛrɛ. dore te kuyi parce que abe komina ko inde mambo ebulu ni ya ala ko bara mo te bunya ebulu de ala ko de mambo ebulu te na na fe ko ni kabe palais présidentiel kabo de garder e de bisinga kaba ko ya tigi ga bara la na fori kabe palais entretien ben debulu ali de palais nettoyer ali de bakeda bisinga kemma bay enye koroti kasoro ngalina alala alami al-arshu tla wallahi misri khadimu kafsa katame uluka misri baradim misri joshibo misri gardien uluka bara kafsa ala yoro katame ni baran uluka bara daraja kabbu ala yoro katame ni baran miye kabani na dama we war mbala na fulu mbala نفلو من بعد nga dobe nyala doba chela ka wirula de marola emi fana bo barala e fana to flefuyi mo te flefin erete bara in flefin teni mo ma bara in bunya do emi bala e ka nga bunya do e ka nga don kite mani e te manaka shile ni ma to be mo ko so de barala e ba ala de ka so barala e kango bunya don yere ga koyi abebi sigana anga islamo anga fambalia kudawla ski kudaw be islamia bardo be on yere ma valeur di oma o korayda ama valeur do amgowla ta hali shini nya soroka amgo ni islamo bla condition ku mago dowla o be ma bay mo rasa يا مومو قتولا إلا من رحم الله نيبه الكعبة
entretien minani ni magangaw magan jamana mo rebu wasunay kana ni bara infleta unuga kobe ni suino ya alkaba baro folo kunge maka kabi jahiliyat la kunge maka tlaw ni yonjedi bunya kodi kundu hiji de lamini bo bunda do bulu hiji de ngadumini ko be kabila do bulu hiji to alkaba kunigatiya bo bunda do bulu kaba fini doala ko maka ko tlaw ni yonje akobe adama bonya ko oni dum alkaba iko misridi inna awwala baytin wudi'a lin-nasi alladhi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil-alamin niko alkaba iko misridi ali de misri folo alay Ibrahim na dinga Ismaila bla ajolla katla ku bla misrin ka sanya ku mago doala ka bla bato kelawni nunde krawde na ka don ode ato muso mi walma do ko muso do ma wore fo akube alkiraka misri fura be misri sanya bima aklan numbla sina afatura shufe ufina ka janaja ka halu mata fen fo alkirai sallallahu alaihi wasallam kira fa manama mi kira ayin yalke ko fatura ko akira ko muna aman kibaru ya akaba ko yara muna uma kibaru ya akira ku kata akaburu jirala tara akaburu jirala kira tara duko kai nakalu ma fle ma bay adama de ni chugo imbe adama de bela do de takafsa do tay madula jenko ma ne ni yoroma buya jenko la ete buya mo bulu illa man rahimallah wadatu ala bi ala yasra buya fo kuma mina ko ali de yoro ma fo mo yoro de inna akramakum indallah atqakum awla ma ba ala yoro o mi misrale ete mawla ma ba ko ni mo yoro ko ni kabini folo fo bi o bo chugola muminu de bise ku yera karaba ka fen wore fam da an rebo de fo ko ma ye chugo de bi ka batike sara noya o de duna be kuna bi ni ma ko ni ne sebay na folo babulo o tigide ye ma yana mai o tigide ma bay ala ka poda kai ala misri bara dinya folo ka babla misri bara dinya na ala ma folo min blala o Ibrahim adi kradu ka dinge faraka ana dinge de alkaba jo Ibrahim na dinge Ismail de alkaba jo ya jo makabani alai uyamaru ku ka saniya kabla mawni للطائفين والعاكفين والركع السجود ku ka saniya kabla tawafu kelaw i'tikafu kelaw sujudu kelaw ruku' kelaw kumnu mina kemisiri kono kamsiri saniya kabla o ko ke bawni ambe ka don ko misiri saniyali o islam beka o furuba baray fardu kifayadu modo de psika duni takabo dokuna no te ni be atoyi ni be misiru toyi misiru nogora misiru tiena misiru bora batula halala be de bojuru musoro yani do yake o ba duni bo do kuna fardu kifaya ban ko na beti furuba kodo mamunu ben na ku yere bla aboloka anga ulu o mo bunya u do ma bawi ka don ku be ambe de tola barala nati bayi ka chaya alkaba fle mamunu ba joshile chendo Saudi jamana de buta alkaba ku yana bona febe bulu yere de bulu buta bu sara kalula ma be ba soro mo bi shuma ka dodo bulu ya jete ma be mamunu mo ba ke mungama mo ka jetila u fle furu ba bara lila ambe da maka kanna ana o chugo kelina de anga ngo chugo kelinde fam halanga kindala misrula anga dum kono misrula ka famu mamunu balaka komma to nye kana misri saniya mamunu bena ka misri nyige unko mamunu bena ka misri debe unda mamunu bena ka misri laben kabla olu be furuba bara de la de imam sawi kibina ka perembere okuna de muna keta muna ba keta muna eretnage ha
مومبينا كلي إمام سامو كافسا مصري دبي دالما إمام سامد هل ملياردير ني على كوفامو إمام سامد ذاك يتافز مغو يبافز على دي نسري على دي كسوي وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا نسوي على كسودي نسري على دي تاي مصري خدماني منك أبلي كولو كونوكو على دي كبارا لا جون جيد على كبارا دو إدراجة بنيا كانوا لجي على كريرك بوليك نغو سانيا كبو مصري لا ناير بلوي كريو كيف ما دولة صلى الله عليه وسلم حالا ما ماشي أيرك نوعي مصري كولا كولي أيرك أبوال على كريك مصري جوتو صلى الله عليه وآله وسلم بارا دولة صحابة كم بفوكو كريك أسيموالا كلو يرباكي كريك بسون فنا بدرو كلا لجي ترى عريشو دود لا غوادو لبه ka ala kira ki sigi sallallahu alaihi wasallam lu ta keleke kira be duwo ke kira bo go ko ya be duwo la lu yere be keleke naka ala kira be ke ku fle sallallahu alaihi wasallam kira badru kele o misiri do jo o yoro ina ka fama ko masjidul arish o be awa nga amma ala kira ka misiri jolla sallallahu alaihi wasallam ويا ويو كليني قال كرا كاسكي كرا كو أبدا كرا كان مسلم من فلا جوكو فلول صلى الله عليه وسلم وكرا يرك ببغوتا ني أيرب بلوي أبي بريكيتا نا أيرب بلوي كرا يرك صلى الله عليه وسلم كرا ميجر صحابه تو فريفوني نا كتافي ونيرا بارفه كرا يفو بأبياتو شعرية ودلا kadaka kiraire bulobal na nini be fenjira be misri kuf sabanti a apo de chira kira se yaski kufle o kajo mana koroy hal ni na fulutiki hal ni famay kuma do lay bulu doni ko dawla misilla kana ire buya fuy miro la kana tuka miri doron ko fanda on no kelika ka kana kanu blay kuna de ni bara korata lundi bara munu ado keko kelebe ala ya fa joma ki daraja korata ya rabbi ala ka no ya amma وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وأني إكاكما كفو أنيكما كسما مامنا إبراهيم يا على ويلي أكنت يا على اجعل هذا نيورا إنجا بلدا دقوي آمنا دقو من دنا يليد mana mina Ibrahim okuma kofo okuma barobo magangawi ana ketta shilahin wi ufle hera minani ufle soro mina ufle jama mina ukanu min fle mugawiro Ibrahim alayhi salam eka kuma kusma wi kuma mina Ibrahim ko ndige ala ni yoray ni woloy kama maganski yoroma ni yoray nge baladan dugwi aminan dugum min na danalidu na hakli skilidu odato baski ta fitini de baski ta fitini Ibrahim alayhi salam ay dugo ke magay akachala aka dugo la be baski de foloyni ni baski te foite ni here ma fon geri bolo chugo ni baski tara doro ibi ina here imbeko odato jamana bannu nani kasaran nana ala kan shikantanga wal mani balaw duna dugu kono adama do mo boli ku bolo fewndo adama do mo boli ibe may milliardaire ye ajena ka febbe ko ka bolo la minani do ta doro ki kunda ko daka baski naya de baki fana baski ema ali ala sallallahu alaihi wasallam keto ka ko mami duguje je fereli adama de kira ke toka kuma fo adam ne baski de la kuni mami duguje danali ka dimbala ko ciko
ika o do dumuni b'i bolo k'a bɛ komi diɲɛ a kama bɛɛ fɛn sa tigi ni basigi de ye ko in daminɛ ye ni hakilisigi tɛ yen foyi tɛ yen n'a ye dumuni labɛn k'a ɲɛ k'a bɛna dumuni kɛ ala k'an kisi ni marifa ci kan bɔra walima ni tasuma wulila bɛɛ b'i la ko nin dugu in kɛ nin yɔrɔ in nin wolo in a kɛ balada nin dugu ye amina nin dugu min n'a danaya bɛɛ n'a hakili sigi bɛɛ dugu min ni basigi b'a n'u danayalen don aminu kɔrɔ ye ala ta kɔfɛ ko t'i kɔ i sigilen hakili sigi bɛɛ i hakili t'a kan ko dɔw ni marifa natɔ don i hakili t'a kan ko dɔw ni bese natɔ don a nɔfɛ i hakili t'a la ko kasara dɔ kun b'i kan o kumana nin dugu ye balada dugu ye amina dugu min n'a basigi bɛɛ n'a hakili sigi b'a kɔnɔ وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر وارزق أهله من الثمرات كو إكا دغو كونومو إكو غارسيغا جيردونا ما غاندو بما ده من آمن منهم بالله واليوم الآخر نمين لمن يرى أجلا كدا على لا كدا لا هرلا ne kambulu dema kasoro dugu yɛrɛ bɛɛ ale ka mɔgɔw de ale de n'a ka denbaya sigira yen ayiwa a b'a dɔn olu de bɛna bugu in dugu fanba bɛɛ bɛna k'ale bɔnnaw ye a b'o dɔn nka o n'a ta bɛɛ a y'a ka dugawu koron a ko nin dugu in i k'a dugu danaya i k'a sigibaw garisigɛ min athamarat jiridenw na a sɔrɔla ka sigibaw ko sigiba bɛɛ ko tɛ dɛ man amana minhum billah wal yawm al akhir ko ni min limaniyara u cɛ la e ala la ka da e ala la ka da lahara la ne kan b'olu de ma i ka jiriden ninnu nɔgɔya olu de i ye ala jɔ ɲumanw cogo ye hali dumuni a b'a ɲini kafiru ye Ibrahim alayhi salam a kɛtɔ ka ala wele ka dumuni ɲini fana basigi kɔfɛ a ye dumuni ɲini a dumuni ɲinitɔ a ye dumuni fasɔn fɔlɔ min ɲini o ye jiriden de ye bi de an b'a mɛn dɔgɔtɔrɔw da jiriden de ka ɲi jiriden de ka ɲi an tila k'o ye kuma kura de ye a b'an ɲɛna ko sisan kɔni mɔgɔw civilisera mɔgɔw ye ko dɔn i bɛ diɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ b'a fɔ jiriden de ka ɲi jiriden de ka ɲi ara Ibrahima tun tɛ dɔgɔtɔrɔ ye nka a ye jiriden de ɲini dɛ mina thamarat balow lasɔn hɛrɛ ma o ye jiriden ye hali n'a y'a sɔrɔ an ka ɲɛnamaya tɛ ten an ka jamanaw tɛ ten n'o tɛ jiriden de ka ɲi ka tɛmɛ balo tɔw bɛɛ kan jamana o jamana n'a jamana mɔgɔ fanbaw ka balo ye jiriden ye i b'a sɔrɔ olu ka kɛnɛya sabati bɛ u ka ɲɛnamaya lafiya ka bon ka tɛmɛ maa minnu bɛ balo fɛn wɛrɛw la kan hali ni ye alijinɛ mankutu min i b'a sɔrɔ jiriden ko kuma de ka ca kɔnɔ ka tɛmɛ dumuni tɔw parce que jiriden ye fɛn min dumuni min labɛnna ka ban ala yɛrɛ fɛ ka ban a ko bɛ dilan ka ban min ni min ka kan a la n'o b'i nafa o de k'a la kuma dɔw la anw bɛ fɛnw ta k'u ɲami ɲami anw bɛ minnu ɲami ɲami ɲɔgɔn na a dɔw la la'alla dɔ ni dɔ de faralen ɲɔgɔn kan jara i da ɲɛ tɛ i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ man kan ka fara ɲɔgɔn kan walima i ye fɛn dɔ k'a la o cayara a la o n'a ɲɔgɔn na nka jiriden komi yan tɛ jiriden ma yɔrɔ ye ni jiriden fɔra sisan a bɛ k'anw yɛrɛ ɲɛna jiriden se e bɛ jiriden damadɔ min dɔn i ka dugu la olu dama de bɛna jɔ e ɲɛkɔrɔ sisan karamɔgɔ an tɛ jiriden ko kalama koyi de taara jamana kunbaba ninnu na e yɛrɛ bɛ jɔ ka fɛn dɔ de k'a bɛ ala k'i da i ma deli k'a tɔgɔ mɛn i ma deli k'a ye nka n'i y'a san k'a lajɛ i b'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ dɛ a bɛ tɛmɛ
jiriden barka ma ubede dunga di o hera kab abe jirde façon ka cha o Ibrahima ka dugoyi amna na maga jamana made seneke oro tenga bi jirde ba façon be ba chegata je jamana be jirde nga dogo je kono kita yi nyana maga da sin fede kan jirde nga dogo na fora maga da fana madola kana jete ta ga maga da kare ema ta yoroshi bi bom silla ibna ga hotel la ita arabuka me ita anglais me ita fui me ita yoro fui do fui majrila ingwani ita rika bato de ke dora inana e fana tsega nimbe fam te jirdim ferioro be tare bi fonye era madiliku to me madiliku jirdi nona ka cha Ibrahima de dugo inke kabla kuka sigida ingar sige jirdiuna o miye balu fon la so hera mawdoy قال ومن كفر فأمتعه قليلا awa Ibrahima ay dugo ke minge gaay garant ala yakuru ay dugo kurum ako man amana minhum billah wal yawm al akhir kun min dara ala la ko ali jirde yinolu de ayo ala ko ika duwo pe jabi nga e kororo min blala ala yo bala ko man kafara fa umatti'uhu qalila ko halni min kafir ya Ibrahima atungo damta wati kumuruni namadu ato ayatu halni min kafir ya wera ka jirde do duma fe yana sapmani ce wati kumuruni namadu jela te dore wati kumuruni mi go imana damuta chugo sambi segi ngono sange me kono ala ko qalilan wati kumuruni de ko atunga kafiru wera damuta doni ndoron wati kumuruni halli min gafirera atunga o damu doni koray ayraka to jenne mai nay da jewla o yaka balu kelay o da to ala kira yo sallallahu alaihi wasallam ko daraja foyde te jena ala yoro ni ala ko bara munum be jen kono no konde jere na nafulu na kono fe ko ala daraja foyta ala yoro ko note nasro jen valeur be hali susu kama suma ala yoro ko ali ji kafir da soro ka hali ji mita ko ala kunti songa di kafir kafile Ibrahim alayhi salam ay dugo ke alayhi salam ko alika dugo be islam de ni min liman yara ala ko al ni min kafir yara bo damuta qalilan ngawati kumuruninde do damu janda Ibrahim ato ku damu jien ko no wati kumuruninde do wati jande damu bayrete ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير ودام تلين ثم أضطره وقف من الدام تلين كرنسا إلى عذاب النار كتا تسمى يانغتالا وبئس المصير لما يرجع جوارا تسمى دودا akan ndamu tay ngofe e ka to tabani ni mana hali faraka ka jiride du hero ni mumun wa sura re ko besro nga fuite soni samina kurun kata tasma nyanga tala waskiro chejguera laba ro chejguera tasma do de laba ro chejguera tasma do abina laba ide ona laba nai ay damu minge jie kono oti fui nyai fui made koroyni oda to imani jajje na chugochu ni tasma de ba kofe foi ite foila yera malasadu kuma na da made sugura kun mauna kasoro o ko shi te sina era sugura be suyuma kono awa isugura na fulu chama bi bolo sugona hera ku be sina ala nana ke nyere la ka soro ibi ka luansi so ngono entre coucher
i jufa lajɛ fana y'a sɔrɔ binasɔngɔ yɛrɛ tɛ yen diɲɛ de bɛ ten diɲɛ damu de bɛ ten n'i tɛ ala ko la ala ko in de ye diɲɛ yɛrɛ a sɛbɛma yɔrɔ de ye ala ko baara ye n'o tɛ dɔrɔn i ni adamaden bɛ sɔn i ni fɛn ɲɛnamaw baganw ka suma i bɛ sɔn a ma bon ni ala ko de ye danfara ye e bɛ dumuni kɛ la baganw yɛrɛ bɛ dumuni kɛ la o siyɔrɔ b'i bolo siyɔrɔ b'u yɛrɛ bolo i b'i damu ta ko o ko la baganw yɛrɛ a ɲɔgɔnna a misali bɛ baganw yɛrɛ bolo ala ko in de ye danfara ye i n'u cɛ o de y'a to ala ye kafiriw ni baganw de suma labanna k'a ko baganw yɛrɛ ka fisa u ye k'u ka fili ka jugu baganw ta ye ka d'a kan baganw ta ye faqidu shay la yuti hakili de t'olu fɛ o y'a to u tɛ se ka hakilimaya ko kɛ nka hakili bɛ adamaden fɛ a tilala k'a ɲini ani bagan ka kɛ daraja kelen na hami wɛrɛ tɛ bagan la o a ka dumuni kɛ a ka ji min ni negela wɛrɛ min b'a la a k'o basi a k'i da a b'a la n'o lahiya saga siri k'a balo i bɛna fa a bɛ dumuni kɛ ka fa ka bonya ten i bɛ misi siri k'a emboucher i bɛna fa a bɛ dumuni kɛ ten hakili tɛ foyi la fɔ ni adamaden fana sigira ka saya kɔnɔ ka sigi ka lahara kɔnɔ ka sigi ka lahara jatebɔ kɔnɔ ka tila ka kɛ o cogo kelen ye hami wɛrɛ tɛ e la diɲɛ kɔ hami wɛrɛ tɛ e la farikolo ka besoin kɔ i farikolo bɛ fɛn minnu ɲini dɔrɔn k'o d'a ma dɔrɔn a banna wallahi hami foyi tɛ maa dɔw la a mɔgɔ dɔw bɛ yen lagalagatɔw tɛ fatɔw tɛ nka u sigilen bɛ yɛlɛ u yɛrɛ ma ten dɔrɔn o ye tiɲɛ de ye koyi u lafiyalen don e yɛrɛ b'u ye u ka diinɛ ko hinɛ bɛ don i la nka foyi n'a ye fatiha kalan n'o ma ɲɛ a bɛ yɛlɛ ten a t'a dɔn k'o ye kojugu ye n'a ye seli jɔ n'o ma ɲɛ a t'a dɔn k'o ye kojugu ye a mago tɛ foyi la ale kɔni ka balo dɔrɔn o ye adamaden baganama de ye komi adamaden ni bagan hakili b'a kunkolo kɔnɔ tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ n ko de hikma e ma ala ko ten wa man yu'ta al-hikma faqad utiya khayran kathira ko ni maa min sɔnna kodɔn na kodɔn la ilaha illallah ko n'i sɔnna kodɔn na k'i sɔnna hɛrɛ la hɛrɛ min n'a ka bon khayran kathira ala yɛrɛ de ko hɛrɛ caman k'o tigi sɔnna hɛrɛ la min ka ca n'i bɛ kodɔn kodɔnna maa o maa n'a sɔmi ka ca olu de ye maa kekun ye maa minnu kira y'o de fɔ ko maa minnu ka kekun o de ye maa minnu hakili bɛ lahara ko la maa minnu ka kekun o de y'a to maa minnu hakili b'u yɛrɛ la jogo minnu ni a bilama ka di nka a sininama bɛ taa kuncɛ halaki la maa minnu b'u yɛrɛ kɔlɔsi o la ala ka kɔlɔsili kɔfɛ olu de ye maa kekun ye o ne dɔnnibaw ko ten ko kodɔnnaw ko ten ko so filɛ a tɛ kodɔn keguya fasɔnni dɔ b'a la nka a tɛ se ka jate kodɔnnaw fɛ a tɛ se ka jate hikimatigiw fɛ a tɛ se ka jate maa faamuyalenw fɛ ale kɔni ka i yɛrɛ damu dɔrɔn ka fɛrɛ mɔgɔw ma o keguyani de b'a la a bɛ se ka na sa ye i kɛlen ka moto sɛbɛkɔrɔ sɔgɔ ale bɛ sin ka foni ten o fɛlɛni b'a bolo a fɛlɛ de ka bon tɛ kodɔnna tɛ n'a tun bɛ kodɔn a tɛ sɔn a ka kɛ sonyɛnikɛla ye n'a tun bɛ kodɔn ko adamadenya kodɔn n'a faamu n'a keguya yɛrɛ b'a la a tun bɛ taa ni hali n'a bɛ kɛ fantan ye a tun bɛ taa jogoɲumanya siraw fɛ a tun bɛ taa sɔrɔ bɛɛ jɛn bɛ ni sɔrɔ min ye bɛnkɛn bɛ sɔrɔ sira minnu kan a yɛrɛ tun bɛ taa o sira fɛ tuma bɛɛ a bɛ kafiri de ɲɛna ko ale de ka kegun parce que ale ta ye n ka n jaabi dɔrɔn nin ko in a sansanama de ka di ne na n b'o kɛ dɔrɔn a b'a ka wali sabara ta dɔrɔn ka taa feere 200 moto ta ka taa feere 20,000 o su kelen dɔrɔn ka nka nin ko a ko bɛna taa laban cogo di a diɲɛnama fara laharalama kan a bɛ taa laban cogo di ale ka sira t'o la a tɛ miiri n'o tɛ hali an ka adamadenya gasiw n'i bɛ miiri kosɛbɛ yɛrɛ n'i ye kodɔnna ye i ka maa gasisigi bɛ caya dɛ
daka yani ka ko ke ba suma fulo de asuma yire make hali faru funi men galudige fe mo yi e ka asuma ban ni galudige ra ere ke tugo ni ere nambara la abike tugo di yesani ke mo fe no yi nambara o be ke ere ro tugo di ni moy bisigi juguta ka nyeshi ema o be ke ero chugodi ni pede ko don tamashin ya da de ko suma ka muqarana ke ko jetemne bi do suma yeda mai bi do jetemne ka da de o kera ka chala bi ke mai mami ana da do ba da de ke lafiya ko ya rabbi alakan jidi ko don famiya وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإذ أي واذكر أنك مقسم مجمع إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل منامنا إبراهيم أنا دينه إسماعيل بكيكا الكعبة سوبس موقرتا على يردي الكعبة جورجرا الكعبة كوتة تلونة تكوي كلو شفه الكعبة لمنين بيك ميكلو دي chaman di chiala ka sojwal o kulu chefele inaide alai alkaba joro de jira ko ibrahima ka joni yoroida kanga jo espace min ka fana ko jira ala alamini hake te dono ko kene do jira la nasira ka hake min ko liide a joro de jira la بالضبط ibi yande ko wuli ni hake de la ya الكعبة ko dini wi الكعبة ko لا إله إلا الله قاكو مبروك ما من إبراهيم بكيك الكعبة سبس مولي أنا دينجي وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل بأمر من الله بتوجيه من الله على دي يامر على دي بكيكا كيتشو فنفوي engineer te ko de alkaba plan bode alkarsa de alkaba plan ko di ibrahima ma ala yere de bekega kala jochu gola ko nuhu ya ka kunu dila chugomna ala yere bega nuhu kala kunu dila chugola nuhu aketa la sira chugola min Allah ta'ala ka bunya kaka na ala de bekega nuhu blan hali akanga pondu ke chugumna qur'ani abe baro wa alkaba fana bete ibrahima ani adinga ismail ko ubege alka ko kira kanin fana ma ngau kanin fana baro buyi ko haklici mana mina ibrahima na adinga ismail nu balaka alkaba supasma qurata onda sharu kala do ba faya ko qawaidu de kumbe sa bina ko jwaka odo bo de kedda lui ka foko alkaba joko folo ko te ibrahima noy ko alkaba placing ko a joko folo kera ka ko ibrahima yi meleka wira bo fala adaka wadi'a niyo kalima fatu wala ko so folo min blale o ba foni joli siga yo farani blali sigadi والله تعالى أعلم كما دوبا كو ملكو دي فلو الكعبة جوكو فلو كوي ملكو دوي كوفي كابني آدم أنفع آدمنا ما فكو حالي آدم يا الكعبة تواف ينببي سيبين فيهمنا تبي ما فيهم فنتمنا كابي الكعبة تواف ومنا جولي من كبارو يفلني نينزينا ninjoli ibrahima na dinga ismaila noy
Ibrahim na dinga Ismaila joli min fana ke ninte ni min fana fle oto ide nga be joro kile indi ala e joro min jira kote ko ino de ko be joro indi do ala ku ka joro ete sisa am fle ro mina sali tara al kaba planta ti choi a joli do chugo yere mina bika to nywana joa ka jamana na ti choi ka espace da fe bella be ka bovemani al ateka al kabai tawafutika ka ala foi hiji tsiga kala pana kuma be yoro inde no fe joro inte gwanda ngo mo zam ko de be joro masurna lay e bana di tad la yoro re zam ko nyebi soro e o euro eta na ka euro bnede ena furaji ke gidalla bnede zam ji gonde era zam ji bana ka ba ko bay wa adama kuma yi magan jamana jite jiko geleya de bi hal alan fle ro minasa ya kira ini ngara ko sadakati lafsa manti me ko ka mala mijila no foronde abon ka ko yanga afora e domina sadakati la korata le jiko yo dode halibi magana lamini petrol kan no fe madola kateme jika jima orote ngani njini nkaba ko ji mbe sena kabini Abdul Muttalib ya sim mamena fobi ajibita ma itame sanji ako zamzam ji kwa adesara de angon mai follow amakede ko ka kera ka ba ko de manga were tara zamzam ji kolo ere jara jima soro uko akuma balul mesawa ayre balun dewa Allah ta'ala alam ko espero wire ya Allah je ko jim bisika saudiya la lamini beta nisra diruma kuba keka ko ayine la horoma jini nga twatu walata ko soma kuma ko ni bokeru ni kolonje ka be ba keka manga jamana bella bini o jippo ira chugo mina hadisa kenema unana o jippo ira bamna Ibrahima akadimba blay ni minogo mena si hajara na din minogo bena sunima ala jibril de blaka na zamzam kolosi zamzam jippo ira jibril de nana barake hadisa do nana wala o jide flesi na fobi ani jenji shi tuwayete kele ba ni zamzam jiko kalama amindala nta foka ka di jenji bede mais ale tuya ni jito tekeli ni ba don alni mo ngalo tike ka jiwere dima ko zamzam jido ni mambe zamzam jiko kalama ba don ku tekeli bana misri na lako ayorin safan marwa bo yoro de lay as-safa wal marwa o kulufla bo yoro de lay bebe alkaba na lamini de kono espace de kono wani maga jamana ira takala saudiya jamana badi kene jalam bawbeyu ni yoro ya alay ni yoro inde sukandi note ebsiga miri ni espero kun yala la ka fo est-ce que alkaba kumay yande kateme yanga kadaka kulu chito lawe kene jalam baw fana bu wera ga yoro layo kulu foita yoro la ngani yoro inde ala Ibrahima ya maru ko alkaba ka joya de ode joli ko kuma flani manam la Ibrahima be ga qawaidu qurata be ga joli ke ka sopas main qurata ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم awa ko ubo bar la Ibrahima na dinga bi kando الله تعالى ما ربنا أنت على تقبل منا ودعاء من أنك كبو أمكوي إنك أنت السميع العليم إكادو إيدي مني مسا إيدي دوني توني وديا تويان دون بوبا فو كو أدم دي كان توغا على كو بارك درون كافليكي كودو على إكاد جرو أمننا أني على دي كو كاجو ala yere de bala ku kala ajo chuguna joro la
ngaw bela ulu kambe antigi ala rabbana taqabbal minna minanika ambulu nimbaraina innaka ala tiki de de meni masai al alim de doni junge nimbarai mina ambulu bana hali ala ibla barla ala dili akamne karonga ala tikaraba ku ala bidilli de mu'minu ko mu'minu mo njugude halu e barake ala yubla mina ngaw bitlaka joro naw zira ala may amta surani bara mina na watara mamnedi pana ni ibe barany maka kake ichesri katuka ala deli akamne kana singa ujubu fardati ka kabanyere la farda ere katuka fiere mate masha Allah ma fo mate ni so jani ala iben sima ka barany make de ben sima manasoro ka ni so jaka ala barka daka ubkew gashi foitola ga kana kaba barany dila fo ali aminani yere jorote elabli ka hamini bara minani ka ala dili akamne yi barany ma minge ka ala dili akason kamne daka ode kono gwa yoro flana baramnu ni ala amben sima kuke confirmation fuiti segi kana fo ayin ko abaraji fle on asibina utna amayo hallo ya soro don bo tamashin do fo barany ma minanna nga kwani papier tina di mashima ya ka fo o ka bara fle amnena ala sonana o barany ma du mana chaya chugo aki nafa ode na minela ya rabbi alaka hina ana ka nga baro mina ay nga baro ala ku jiya alai ala ku saraki aljine sobu biddo barany mana ka chien ka sara chien ka balika mina ya rabbi alaka nga baro kishi uma alaka nga baro saniya uma kalu alaka timejra ana alaka njidi limaniala alaka njidi ala insrena alaka bodaw kan alaka antluma gien ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان